Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Aw minnu sɔgɔlen don an na jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen ni yantuma a y'aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ kan na bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma an ka jamana ye wulikajɔ belebeleba min nun don ni ka jiri turu fan bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɛ bɛ ka sin an ka jamana kalanyɔrɔw ma ni ka o hakilina cogo ye an bɛna kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen farikolo ɲɛnajɛ ale nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ ɲɔgɔnkunbɛn belebeleba min ni o sigira farikolo ɲɛnajɛ ale kɔnɔ hukumu kɔnɔ n'an ko ma ko biennale sportive o hukumu kɔnɔ an ka jamana minisiri kɔni wulila ni ka taa ɲɛ da maaw ka maa minnu bɔra marabolo kɔnɔ ka na faaba kɔnɔ ka se ka u lahalaw dɔn an bɛna kuma o fana kan bidɔnmari kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunkun n'u ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na aw ye a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ ka na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an ka jamana maa ɲɛmaw ye jirituru belebeleba min ni u y'o daminɛ jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ u ɲɛsinna an ka jamana kalansow mɔ waasa ka se ka hakilina don ekɔli karamɔgɔ ani kalandenw bɛɛ lajɛlen na hukumu kɔnɔna na min ye an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ sigida lakanani saniya ni bɛsɛya ani yiriwa kuntalajan ma a wulila ni ka taa an ka jamana kalansoba dɔ la Bamakɔ yan nɔ n'an ko ma ko lycée Ibrahima Lee fɛn min ye a taakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka taa hakilina kɔni don kalandenw ani lakɔli karamɔgɔw la jirituru ale ka se ka jirɔja an ka jamana kalanyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na waasa ekɔlidenw ani ekɔli karamɔgɔw u ka to ka kalan kɔni kɛ jiri ale kɔni nɛɛma na hukumu kɔnɔna na min ye u ye jiri caman kɔni turu yen nɔ min bɛ tali kɛ jiri suguya 30 bɔɲɔgɔnko u kɔni ye o turu waasa lakɔlidenw ani ekɔlimɛtiriw u bɛ se k'u jantu la cogoya min na ni ka u ladon u ka kɔrɔbaya ni hakilina in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o ye ka misaliya ɲuman kɔni jira kalandenw na waasa u bɛ se k'u taabolo kɔni kɛ jiri turuli ye. An ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw kɔni ma a ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka taa i ɲɛ da an ka jamana maaw ka maa minnu ni olu bɔra marabolo kɔni kɔnɔna na ka na an ka jamana farikolo ɲɛnajɛ lajɛ belebeleba n'an ko ma ko biennale sportive ka na o kɛnɛ kan Bamakɔ yan nɔ min ye minisiri a wulila ka taa Modibobugu o bɔlen kɔfɛ a taara Tomukɔrɔbu u ka kalanso min bɛ ni o bɛ wele ko Ibrahima Lee o bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ u wulila ni ka se ka munumunu salo kɔni kɛ ka taa min ye Ablaye Bugu la ka taa u ɲɛ da maaw kan maa minnu ni olu kɔni bɔra marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲoro Sikaso waasa ka se ka taa u ɲɛ da o maaw kɔni kan ni ka hakilinaw kɔni falen a kun ye mun ye an ka jamana farikolo ɲɛnajɛ minnu bɔra ni marabolo kɔfɛtaw la ka se ka kuma ni u ye ni k'a dɔn u bɛ lahala ɲuman na wa ani gɛlɛya min bɛ u kan o gɛlɛyaw bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogoya min na fɛn min minisiri a taakun kɔni kɛra u ye waasa maa minnu nana nin kɛnɛ in kɔni kana na u k'a dɔn k'a fɔ jamana maa ɲɛmaw u jan bɛ u la. PNUD Mali maaw u y'u ka ɲɛma belebeleba dɔ kɔni kunbɛn Bamakɔ yan nɔ ni o ye Awlin Zuye ni maa ɲɛma in ale kɔni ye Nations Unies o secrétaire général ɲɛma dankan fana ye k'a fara nin bɛɛ lajɛlen kɔni ka PNUD maaw olu fana ka ɲɛma dankan don a nana faso Maliba kɔni kɔnɔna na ka se ka na an ka jamana ani PNUD bɛ jɛɲɔgɔnya min na ka se ka na hakilina kɔni ɲini o kɔnɔna na u bɛ se ka hakilinaw falen cogoya min na waasa dɔ bɛ se ka fara jɛɲɔgɔnya in kan ni ka bɛn ani kɛlɛya ani yiriwa baaraw ka se ka o kɔni sigi sen kan a ka ni nali a na kɛ sababuya ye an ka jamana kɛlen don ka yiriwa fɛɛrɛ min sigi sen kan n'an ko ma ko vision Mali kura 2063 ni o kɔni ye an ka jamana kɛn bɛ ka yeta min kɔni sigi sen kan yanni san 2063 cɛ ka an ka jamana kɔni yiriwa waasa u bɛ se ka dɛmɛ min kɛ o baara in kɔni kɔnɔna na o jɔyɔrɔ u ka se k'o kɔni mafa a ka nin nali a bɛna kɛ sababuya ye ani an ka jamana maa ɲɛmaw u bɛna hakilinaw kɔni falen musaka bɛ sɔrɔ cogo di ni k'an ka jamana yiriwa siraw ka se ka olu sigi sen kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛlɛli bɛn ni kɛlɛya nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen u ni ma olu ka baara ɲɔgɔnya a ka se ka kɛ tɔnɔ ni nafa ye k'a ɲɛsin an ka jamana siniɲɛsigi dilanli ma.
utikalo tile 12 san 2026 korokaw kɔni fɛ yen nɔ min ye projet belebeleba ni a bɛ wele ko Aurore ale kɔni ye sigi kɔni kɛ sigi min ni o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka hakilina falenfalenw kɔni kɛ u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min ni o kɔni bɛ wele ko Consortium Acted. U ye lakɔkɔli ta ka ɲɛsin koro ale tɔnw ma tɔn minnu ni olu kɔni sigilen don jamanadenw olu kɔni dɛmɛni ka taa yiriwa siraw kɔni fɛ u y'u kalan fɛɛrɛw la fɛɛrɛ min ni o bɛna kɛ sababu ye don n'a nataw la u ka se ka faamuyaw kɔni sɔrɔ waleya cɛjugu dɔ bɛ yen ni an ko ma ko violence basée sur le genre u ka se ka o kɔni kɛlɛ ni ka kibaruya caman kɔni cari u ka dugu kɔni kɔnɔna na waasa maaw bɛ se ka faamuyaw kɔni sɔrɔ ni ka taabolo bɛɛ lajɛlen kɔni falen ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni sigira sen kan min ye fede maaw kɔni fɛ koro ale kɔni komini kɔnɔna na waasa wulikajɔba min ni o kɔni ye projet Aurore ye a ka se ka nafaba kɔni ɲɛ min ye u ka dugudenw kɔni ye maaw ka se ka taabolo kɔni falen gɛrɛntɛnjugu ani tɔɔrɔjugu min ni o bɛ ta ka musolakaw kɔni sɛgɛrɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dabila cogoya min na. PAM ale ɲɛmaaba min bɛ an fɛ yan faso Maliba kɔnɔna na a sen donna lajɛyɛrɛ belebeleba la min kɔni sigira ka bɛn utikalo tile 11 mɔ min kɔni ye an ka jamana ale kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ min kɔni sigi sen kan san 2026 kɔni kɔnɔ waasa gɛlɛya min bɛ maanifin kɔni kan baloko dɛsɛ ale hukumu kɔnɔna na o gɛlɛyaw bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogoya min na a kɛnɛ ɲɛmaaya kun bɛ an ka jamana premier ministre bolo ni o ye général de division Ablaye Maiga ye ani maaba wɛrɛw u caman nana nin kɛnɛ kɔni kana na fɛn min ye nin sigi a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka hakilinaw kɔni falen maa minnu ni kɔngɔ kɔni ni minɔgɔ bɛ u la jamana in kɔnɔ olu tigilamaw u bɛ se ka dɛmɛ siraw fɛ cogoya min na u ka kɔngɔ ni minɔgɔ o ka ban ni ka se ka fɛn min ye u ka gɛlɛyaw ka se ka a nɔgɔya u bolo an ka jamana kɔni kɛn bɛ ka sɛfɛwari miliyari 12 na kunkanfɛn ka o de kɔni sigi sen kan ni k'a don ni wulikajɔ belebeleba in kɔni da fɛ min bɛna lafiya kɔni lase maa 1,500,000 ni 60 ani 189 bɔɲɔnko ko dɛmɛ in bɛna ta ka olu de kɔni sɛgɛrɛ fɛn min ye an ka jamana kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ min kɔni sigi sen kan ni kɛnɛ belebeleba in kɔni min kɔni kɔnɔna na min ye baɲumankɛ tɔnw olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min sigilen don ka se ka min ye kɔngɔ ni minɔgɔ kɔni kɛlɛ o cogoya min ye PAM ka maa ɲɛmaaba ye ni o ye Aline Samu ye a kɔni kumana k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna an ka jamana gouvernement k'a kɔkɔrɔma don a ka wulikajɔw la waasa laɲini ye min ye ni o ye jamanadenw olu ka tɔɔrɔ ni degun o ka se ka wuli ka bɔ yen baloko nasiraw kɔni fɛ fɛn min ye u ka nin fara ɲɔgɔn kan jɛkulu a kɛra sababuya ye ni ka dɛmɛ lase maa 100,000 ani 80 bɔɲɔnko de ma an ka jamana kuru kara kɔni kɔnɔna na nin tɔnjɛkulu min ni a ɲɛmaaya bɛ PAM ani FAO maaw kɔni bolo fɛn min ye a nalen don ka na an ka jamana maa ɲɛmaw kɔkɔrɔma don waasa ka se ka maaw kɔni ni kisi ka bɔ kɔngɔ ani minɔgɔ ma jamana in kɔnɔna na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la a jirala k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔ bi kɔngɔ ni minɔgɔ a kun dalen don jamana caman kɔni kan k'a daminɛ farafinna ka taa bila nanzarala kɔni mɔ fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la République centrafricaine ka taa se Sudan du Sud Syrie fo ka taa bila Afghanistan na ni jamana ninnu kɔni kɔnɔna na lakɔlisow dɔgɔtɔrɔsow min ye kɛnɛyasow caman bɛ yen nɔ gɛlɛya bɛ minnu kɔni kɔnɔna na denmisɛnninnakaw u caman kɔni b'a la ka degun kɔni sɔrɔ fɛn min ye u b'a la k'u jagoya minɛ ni k'u don min ye marifata jɛkuluw la ni ka tɔɔrɔ ani ɲagata cogo bɛɛ lajɛlen kɔni ta ka musow ani denmisɛnninnakaw kɔni sɛgɛrɛ binganni walew o bɛ ta k'u sɛgɛrɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen bɛnkanba min ni o kɔni tara Genève fɛn min san 1949 o bɛnkan kumakan ni o b'a jira k'a fɔ buna adamadenw hakɛw kan ka tanga o t'a la ka bato fansi kɔni fɛ fɛn min ye gɛlɛya a kɔni nun donnen don jamana caman kɔni kɔnɔna na. An bɛ taa Yemen jamana kɔni kɔnɔna na a yera k'a fɔ an bɛ waati laban min kɔni na ko gɛlɛya caman de kɔni kundalen don Yemen kɔni kan fɛn min ye u ka kɛlɛ sonsoro min ni o kɔni nun donna diɲɛ tɔnba ONU fɛ san 2022 kɔni kɔnɔna na fɛn min ye o kɛlɛ sonsoro in ko a kɔni baaraw kɔni b'a la ka nagasi bari sabu ko min ye kɛlɛ ko a baaraw kɔni bɛna nun don Yemen ale kɔni jamana kɔni kɔnɔna na diɲɛ tɔnba ONU ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ale de kɔni ye nin lasɔmini kɔni kɛ k'a jira min ye diɲɛ tɔnba min sigilen don lakana sabatili kama olu kɔni ka tɔnsigi kɛnɛ kan
buna adamadenya lahalaw la a jirala k'a fɔ min ye muso ani bogotigini maa 11 bɔɲɔgɔn ko de be minnu mako kɔni be dɛmɛ la min ye muso kɔnɔma maa 750 ko nunu bɛɛ lajɛlen kɔni be degun na ko muso 5 n'i y'a ta k'a lajɛ ko 4 o tɛ ka bange furakɛli kɔni sɔrɔ a ɲɛ 40 bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ o de la sa min ye gwɛlɛya a kɔni talen don ka diɲɛ musow kɔni sɛgɛrɛ minnu kɔni bɛ a la ka to muso kɛlɛ la don o don fɛn min ye ka sababuya kɛ furakɛli ntanya ye. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo buna adamadenya ani yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de kun ye ninnu ye a laseraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.